amna les titres moun développer bi et abaye ka fo ni ma shu bo yana ma tesra balmao ni wati labayna ni sambisaba sambinan labayna ibaye ka fo Mali autorité ou soro autorité munu est-ce qu'il y a famu munu kariara ka fo Algérie ma non Tchembalmo kunu ay tegami sama Algérie klo koro cha digru lare donc l'Algérie prépare un grand complot de déstabilisation contre le Mali. Algérie be ka complot pas de labe ka be Mali déstabiliser même balmo atissé kunu an ko ambassadeur wele ayebe automatiquement bi fana nga ambassadeur wele sinon ministre des affaires étrangères ni ka na kla ka ndado alaw e ba do usigile ne be ka ankono kwa usigile ne be ka ankono bi ami wakati na français ne be ka Algérie chou balmo comme mu kono mais ni ala ni kira sona janfa abetien esia famu o temelen ko nouvelle dumamba flana nye muneye balmo comme Mali ka mega information min soro comme Mali ka satellite tene ko ba ere ni ani France farala yona vie quand un satellite lancera cosmodrome na ici station internationale spatiale là comme Mali ka satellite de communication ka a lancera balmo mega nouvelle mais ni nouvelle ingratien c'est fini adieu la France nian kisile ne France ma kanga satellite ka lancera balmo Algérie ka mulbali abena dabla je vous assure aba kalam ni kuma mi fora kanga satellite ka lancera balmo ça c'est la fin de la rébellion ça c'est la fin pour l'Algérie où tout nous dogo ko be Mali janfa amena bay balmo angane satellite nera konte ka dala folo o ko ka alansera sinon a contrat o asira ne kuma miri ngabe tele ata ko satellite ko Mali ka satellite taramana handa do o fanela a nafa e mule avantage e mule a porter e mule esia famu ame wakati mu konnala ani mo be ga ayininga AES ko sa ka ko ere blala niveau jumena parce que ibado ni mbere be ni situation nous mbere be yokona AES Algérie ani France CEDEAO ni ko mbere be yokona bi ame wati mu konala orela il faut qu'on soit rapide donc balmo ay partage fanga boyanga partenaire ou fo jona nga do vidéo konala ka ko bekate Ashura mi le meilleur thé au Mali surtout ni qualité jasmine balmo ayni mi akay alamade aklima be aklisi o temelengo ka anga shérif ke fo cheikh shérif tiami aidara kabako fratigi ala shérif ke so kabako frala fura mununa kay bana bade ma tension diabète furudimi rendimi kodimi shérif ke numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 anani kabako furawere nana tuguni balmo na kanye dimima ni ba do balmo wallahi ibena e dona na tawla ver doni retijiye ni bi ka inya kwa fuala anan kabako furam nana abe bugum boyeka no ga soro nyejire be bo abe odabla no ga soro nyede ti nyana maye balmo ika vision be améliorer wallahi fura inera a tester esi ya famu akwa na mo bakelen ta fi sabiri lai ka olu esi ya famu ka olu nye fwa ke fu donc abseka woleli ke 75 64 10 10 là pour que autoko ba sebola o temele ngo balmo ka afwa etuni ay fura wore soro sinkuruba dimina balmo a nia afra a magay sen yoro la abe douleur lata esi ya famu imana magay faro farla ni dimimbe abe dimi lata abseka woleli ke 75 64 10 10 kaka ofrain ka onyini kanga kutubu na nga wali ufo shegu la sanakane bele abe segu atita ati mogoti koko na gelara maliko la wuli be ka shegu de sagare wallahi ala ka shegu mi angora seme dinga mindala ka shegu sogore fo ka mugadam kamara fo ka shegu futini nga fo nyoro la ka shek sala fo kanjalo
ale mi fa Segu Dawuda Kandijalo fo yan fo Tubakura Morikɛ ka kuma man ca ni mɔgɔ minnu mago b'a la an b'a ka numéro d'u ma donc bref an bɛna don an ka sujet kɔnɔ kunun Mali ye tɛgɛ sama Algérie tulo kɔrɔ n balimaw a ye tɛgɛ sama Mali ye tɛgɛ sama Algérie tulo kɔrɔ fo k'u ka président bɔ ka bin kunun Mali ye dimi don Algérie la jamana ma deli ka dimi min don Algérie la kunun Mali y'a yira k'u tigɛlen don Algérie la k'u ti siran Algérien ko Algérie ye jamana nafigi de ye Algérie ye jamana escroc de ye kunun Mali est monnaie bas de Boana en Algérie ka situation là du jamais vu depuis 30 ans dans l'histoire des relations entre le Mali et l'Algérie. Algérie ni Mali tela a provocation a fanga be ka jugoya ko jugu provocation fanga be ka jugoya kunu ay Abdoulaye Diop ci uma Abdoulaye Diop ye Algérie ministre ato ou ka ambassadeur aya wele kana ko kuma ba fe Assimi kuma kan do adaka ka fo ambassadeur ye akale ambassadeur wele amata amakuma mununu ne ako ambassadeur ma ko Algérie Mali janfa ko Algérie te miri Algérie te tasi ko Mali minke Algérie aga indépendance la ko Algérie man ka Mali sarani ko tuma be Algérie de be terroristes chou ko bla Mali la tuma be Algérie de be terroristes kokoro ka marfa di terroristes ka Mali armée kele o Algérie kele o de be ka Mali mandat da terroriste fenfeka Algérie de flène esiya famu ka terroriste kelengelen pere so aka jamana kan au lieu que Algérie ka terroriste nunu mene ku di Mali ma Algérie ma terroriste nunu mene de Algérie de flène ka communiquer ke kale be ministre fo ko ministre e bara mege ko wa ko Mali kele te bani accord d'Alger te donc ale de kera malien yi ale de kera nga autorité yi aba do fanga temen fanga munu ku temena olu ko Algérie de geni bara de la ni Algérie kule la o be yere mais Assimi Kidal bara ke ka banka Kidal récupérer kasoro Algérie dama do ala aba don a dimi ma ku fe Kidal menele ye tsembalma o dimi ma ku Algérie fe ma ku fe donc Mali ko kan ni ale ka kangarda laban kale tna kangarda min ko Algérie be na ye de Abdoulaye Diop ko nu ma fara Mali la ko be na ye ko be ka bara min ga ka be fon ne ma ko ingérence ko ni ne nafigi ni jagilia ye jamana flani ɲɔgɔn cɛla la ko nu ma sabali ka ba tɛgɛ suɲɛ la i b'a ye k'a fɔ Assimi ci kan ne don Abdoulaye Diop da k'a fɔ Algérie normalement ni ni ci sugu ta k'a fɔ jamana ye i b'a ye k'a fɔ jamana min n'o ka sɔrɔ i bonya b'a yɔrɔ a bɛ mun de kɛ relation diplomatique la Abdoulaye Diop ale de imagine ay ko in lajɛ ka ɲa dɛ a lamɛ ka ɲa dɛ mina révélation de kɛ aw ye Mali ministre des affaires étrangères o de ye Algérie ambassadeur convoqué ni jamana min ni Mali bonya bɛ a yɔrɔ Mali karama bɛ a yɔrɔ a bɛ Mali autorité considérer a bɛ Mali autorité respecter b'a dɔn a kan ka mun de kɛ a fɛnɛ tun bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'a ka ministre des affaires étrangères ka o wuli k'a ka ministre des affaires étrangères bila ka na Mali la Maliens ni problème de bɛ aw bɛ ka nin fɔ non ne hakilina ye nin de ne ŋaniya ye nin de Algérie m'o kɛ à son tour pour que k'an provoquer pour que k'an ladimi a fana ye Mali ambassadeur wele ka o convoquer Algérie Mali ambassadeur convoqué a kɛlen ka Mali ambassadeur convoqué a bɛna o fana ɲininka a dalaminɛ kan na mais a ye min fɔ Mali ambassadeur ye pour le moment an ma o dɔn mais Mali ambassadeur a welela wele cogo min na o kɔrɔ de ye i n'a fɔ Algérie sigilen don ka anw kɔnɔ Algérie sigilen bɛ est-ce que i y'a faamu ko dɔ kan anw kama o b'a yira k'a fɔ Algérie a ma relation diplomatique olu bɛ taga ni taga sira min ye Algérie m'a respecté o b'a yira k'a fɔ ko Algérie bɛ Mali jugu a la anw y'i ka ambassadeur wele au lieu que y'i ka affaires étrangères ci ka na an ma o de ye diplomatie tagabolo ye Algérie fɛnɛ à son tour a ye Mali ambassadeur convoqué o kɔrɔ de k'a bɛ fɛ ka an défier o kɔrɔ de ko b'a kɔnɔ ko fila de don Algérie bɛ fɛ k'a yira si jamais aw ma sɔn accord d'Alger ma ne bɛ terroriste ninnu dɛmɛ mais se ma dɛmɛ o kuma fila tɛ o dɔrɔn de don n'a ma sɔn sigikafɔ ma ne bɛna ninnu dɛmɛ aw kama
Algérie be au posture de kono, Algérie be au logique de kono. Or la ngome senga fanga autorité ou ye, ay ni yoro la ka partager ka chi uma, ah là c'est asimuma. Mali a déclaré ko accord d'Alger ko bana, ko Algérie te médiateur et tourni, ko accord d'Alger ko ka bana, k'ale y retiré ka bo accord d'Alger là, pour que kumada kana di Algérie ma, parce qu'antena kisi yongoma, c'est me duguma sabe duguma, ante kisi yongoma, Algérie te kisi yongoma. Et c'est bon. Donc Mali ka ira, ka ya ka participation, a suspend a bo accord d'Alger là, a yi se mo accord d'Alger là, a te accord d'Alger don tourni, aba doko dien kono bi. Pour que dien mo daga do Mali kumo la, faut ka passer ni accord d'Algérie. Bo bi, dien mo ni Algérie de be complicité là, MINUSMA ni Algérie be complicité là, France ni Algérie be complicité là, ore l'emballement, an me ka miri, mena révélation mi gawe, kidal kele là. Yoro an kidal kele 2014 Moussa Maraka tagalina fois kele gire arambolo ameka miri ko terroriste ko aran fort bora oro jume terroriste ko aran fort abora Algérie de ani France ka avion yi en bombardé anga sarasu bombardé terroriste ko aran fort bora Algérie ou aran fort do bora Libye en passant par la frontière algérienne Algérie ñetti akan ou kana attaquer ou kana au dabalba mais sengna we tukuni 2012 aba ye terroriste munu nana kana Mali attaquer frontière directe te Mali ni Libye tche ou ye Algérie territoire de traverser Algérie ñetiaka kana Mali attaquer donc bi Algérie be posture mina pour que angana kunada duma pour que angu jolo kari Mali ka yira ka bora accord d'Algérie la ka te accord d'Alger la bia ta la sini donc nangu ngata accord d'Alger la balmo Algérie tena se tuguni ka be accord d'Alger ko ke jago kuye bi Algérie keleme ka accord d'Alger ko de ke jago kuye ko fois qui ingérer Mali ka situation na mais en réalité a strane femia te takada Algérie strana de terroristes kanana do aleka parce que ale ko si yoro di terroristes ma Mali dugukolo ga ko terroristes ko fon ka do ye ko ka ke Mali dugukolo ga ko me ko Algérie to ko ala ko Algérie to e iba donc au pacte de non agression ore mais Algérie ni terroriste ni ñokonche bon Mali flene ka terroriste buntele me terroriste sigile me Algérie ata do abu gen chomna ore la coûte que coûte fois ka fere de ke ka manga wule Mali kono pour que terroriste ka sigi asimin dun kele me ka labe minge che terroriste sigi mani tukun koron fela la re ou sigi mani ore la ne mfo ngame niveau mina anga commencer anga kele ke minasa ame niveau mina anga commencer anga sukoy chamasa anga commencer essayer afamu anga MiG 31 chamasa anga commencer anga dugujugoro nafulo bo anga commencer anga dugujugoro nafulo tono anga warcha ame kele de labe parce que ane Algérie tena kisi ça obena muneke na ngante accord d'Alger là donc terroriste munu mbolu ga jamana la wa essayer kube marfa dolu ma kana ankele on kabru na to kube na ankele balmo ambu bombarder ane Algérie frontière là nous bolla kube do Algérie ame do capitale là en tout temps ameta un offre fo capitale là kata tramuka on yoro o keli guerre be se ka boala a keli keleb se ka boala o de la iba e ka fo awma jamana do ye Inde ale ni Pakistan frontière tuma be kelebe wili donc abawla bene donc anga keleke mina de yini anga war farayon anga keleke mina yini pour que ame suma parce que ça danger be booro fla de la pour que Mali déstabiliser sur le plan militaire l'Algérie et la Mauritanie donc matin tourné na terrorisme ya masu en même temps mena révélation wora ke et ay vidéo partagée quand faut Mali autorité ou quand là c'est le moment de se rapprocher du Maroc Mali fenegata aliyini Algérie ni Maroc mandi Algérie ni Maroc te dit que yon tegela andu besara kelen tchen kelen abobo Mali là kata Algérie kata fo Maroc c'est le moment bi ane Maroc ka dia ane Maroc ka coopération Maroc fene be bundo badene do Algérie là Maroc fene djugu de Algérie bi ame wakati na sara question na oni Algérie ko allez me faire que terroristes ou bismillah allez terroristes ou barake malgré le consentement du Mali fene ka yini esia famu ani Maroc ka barake ani Maroc ka collaborer pour que Algérie to du soutien ani Maroc ka collaboration bolmo o fene be diga Algérie la re ou be ga fon fenke ana amba kele ne kula principe de réciprocité oblige anga Maroc wele folo
ibe ka sirango jugu ibe ka ala ka hinala a tɔgɔ fɔli mana ye mais ko n'a tɛmɛsira do parce que ni mɔgɔ banna i kana segin i da don a tɔgɔ la kuma la tuguni c'est-à-dire ibe ka sirango jugu est-ce qu'il y a faamu algérien sinon Mali ni Maroc ka di ngo Maroc ko k'a bɛ dɛmɛba ko Maroc de y'a fɔ ibe ka ma ko yɔrɔ yɔrɔ ka di ye k'a yirana ko n b'a jɔ k'a d'i ma n'a hakili b'a la ibe ka ko non k'a bɛ dɔgɔtɔrɔso fɛ ko n'i bɛ fɛn o fɛn fɛ k'a fɔ n ye ko n b'a kɛ Algérie tile kelen m'o kɛ mais an sirango jugu Marocain ko parce que ko Algérie da b'an ka crise la ko Algérie ko terroristes b'olu le lamɛn ko terroristes bɛ Algérie de écouter Mali y'i ban Maroc ka teriya la Abdoulaye Diop taa Marocain wele ka na k'an mago b'u ka partenariat la k'an mago b'u ka dɛmɛ la wa surtout mes révélations dɔ k'aw ye est-ce qu'il y a faamu a b'a dɔn gaz dɔ bɛ Maroc hydrogène a gazi bɛ Mali la a b'a dɔn ko Marocains bɛ hydrogène exploiter k'a kɛ courant ye n balima courant ko gɛlɛya bɛ anw fɛ hydrogène min bɛ Mali la a tɛ ban gaz à hydrogène min bɛ Mali la a tɛ ban an ka dugujukɔrɔla falen de don est-ce qu'il y a faamu donc an ka taa Maroc wele Maroc kana est-ce qu'il y a faamu u n'an ka jɛ ka coopérer n'a fɔra ka wele o kɔrɔ tɛ k'an k'an ka jamana ta ko k'a feere Maroc ma m'o fɔ dɛ relation na jamanaw n'a ka intérêt ye kelen a bɛ jɛ ka baara kɛ est-ce qu'il y a faamu un pays n'a pas d'amis mais un pays a des intérêts Sahel kɔnɔna la Mali ni Maroc anw bɛɛ jugu bɛna kɛ Algérie de donc on aura les mêmes intérêts on aura les intérêts communs surtout ni Marocains yɛrɛ sera k'an dɛmɛ gaz à hydrogène na parce que Algérie bɛ ka siran fɛn kelen min ye il va falloir que an ka o accélérer Algérie bɛ ka siran fɛn kelen min a b'a dɔn an ka dugujukɔrɔ nafolo bɔli daminɛ pétrole exploitation c'est comme Assimi n'a ka gouvernement Choguel ninnu ye min faamu est-ce qu'il y a faamu n'an m'an teliya ka dugujukɔrɔ nafolo exploiter n'a exploité o wara an do kɛlɛkɛminɛn na a b'a to Mali ka puissance tɔ a bɛ augmenter a b'a ka capacité militaire renforcer Algérie sirannen de bɛ an ka production daminɛ an ka extraction dugujukɔrɔ nafolo Algérie sirannen ba de do an ka bɔli daminɛ n'a daminɛ dɔrɔn an bɛ tɛmɛ Algérie la n'i y'a mɛn Algérie n ko pétrole de ye Algérie kɛ Algérie ye n'i y'a mɛn ko Algérie est-ce qu'il y a faamu dugujukɔrɔ nafolo o de Algérie ka puissance renforcée ni dugujukɔrɔ nafolo tɛ Algérie tɛ puissance foyi ye Algérie tɛ papaga ye wa u bɛ ka ils font tout pour nous empêcher d'exploiter le sous-sol o de la Mali teliya ka contrat baden de signer avec la Russie au contrat nous exploitation b'a la Mali ko ka cartographie kɛ l'Algérie ne veut pas qu'an ka dugujukɔrɔ nafolo exploiter France fana tɛ fɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo exploiter il va falloir an k'o baara de kɛ donc an ka Marocains wele gaz à hydrogène min n'a bɛ an ka jamana kɔnɔ Marocains kana an dɛmɛ o la an ka lajɛ coopération militaire ani Maroc bɛ se ka jɛ ani Maroc bɛ se ka alliance baden kɛ sur le plan sécuritaire donc ni terroristes ko k'u bɛ bɔ Libye ka na Mali attaquer Marocains u bɛ se ka an dɛmɛ u bɛ se ka renseignement d'a ma i n'a fɔ n'anw fana bɔra Algérie ka janfa kalama k'a bɛna kɛ Maroc la on fana bɛ o fɔ donc il va falloir an fana ka partenariat ɲini an ka alliance ɲini parce que Algérie n'i y'a ta k'a lajɛ Algérie ko ale de bɛ fɛ ka kɛ Sahel kɔnɔ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da pays bɛɛ ka i kumasiyɛn ale donc an sera niveau min ma a fana ni jugu min b'a la ni mɔgɔ ko k'a b'i ka jamana déstabiliser a fana ni c'est-à-dire n'i ye fiɲɛ o fiɲɛ sɔrɔ a la min bɛ kɛ sababu ye k'a déstabiliser min bɛ kɛ sababu ye k'a senkɔrɔma cɛ min bɛ kɛ sababu ye a fana ka fanga bɛ tiɲɛ n balimaw an ka o baara kɛ wa bi a b'a kalama ko Maroc ka coopération o de bɛ Algérie tɔɔrɔ kojugu donc balimaw o bɔlen kɔ ko Mali ka satellite cɛ nin ye nouvelle belebeleba ye dɛ Russie ye Mali dɛmɛ k'an ka satellite k'an y'a lancer k'a placer sur orbite satellite de communication satellite de renseignement satellite min b'a to an sigilen fɛn o fɛn bɛ ka kɛ Algérie dugukolo kan ɲɛ b'a la satellite min b'a to fɛn o fɛn bɛ ka kɛ France an sigilen ɲɛ b'a la France ka sirasiw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ satellite min b'a to France ka sirasiw bɛ farafinna fan o fan an bɛ a ye satellite min b'a to ni rébellion ko k'a bɛ wuli kɛlɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ satellite min b'a to k'an b'a ye satellite min b'a to an bɛ bɔ France ka télécommunication kan Mali bɛ taa yɛrɛ ka satellite kan n'o ye Russie ka satellite ye balimaw an y'a mɛn k'a fɔ ko satellite k'a lancera du jamais vu n'o an k'an ka foli kɛ vraiment an ka autorités ye baara kɛ
satellite de communication, satellite de renseignement, satellite mi m'en permettait en a troupeau ou ka terroristes gɛn Mali fantan naani bɛɛ la satellite min b'a to ko sɛnɛ bɛ ɲa an fɛ parce que a bɛ sɛnɛkɛ yɔrɔ minnu ka ɲi sɛnɛfɛnw a kana toli a kana tiɲɛ satellite min b'a to an bɛ se k'o bɛɛ observer ko Russie y'a satellite lancé ne ye kuma in mɛn ne yɛrɛ ma d'a la ne tun hakili la n ko an ka satellite ni a lancement k'a bɛ tan an y'a mɛn k'a fɔ ko Mali ka satellite k'a sera station spatiale internationale la balimaw an ka bɔ bi biye domba ka Mali autorité fo président n'a ka premier ministre ana ka gouvernement anga bo anga ufo kanga satellite bolmo Mali nɛgɛjuru sira tɛna lamɛn tuguni Faransi fɛ anga nɛgɛjuru sira k'a lamɛn Faransi fɛ k'anga sɔrɔsiw ka position ta k'a di terroristes ma bolmo ni ye o bannen de parce que a b'a dɔn an bɛ balo Faransi ka nɛgɛjuru siraw de la aw bɛ ka baara kɛ ni Faransi ka satellite de aw m'a ye halisa Faransi bɛ renseignement dɔɔni dɔn an kan mais armée nalen et disons Assimi ninnu nalen u kɔni u ye armée a ka communication bɛɛ u y'a bɛɛ bɔ Faransi ka fréquences kan k'a bila Russiw ka fréquence kan balimaw aw m'a ye o de y'a to armée ka gundo tɛ dɔn tuguni yan aw m'a ye Mali armée mana opération min labɛn tant que opération ma kɛ bɔ tɛ kɛ n'a gundo ye wa ka Faransi kun to yan armée b'a fɔ sini an bɛ taa nin kɛlɛ kɛ i b'a sɔrɔ terroristes b'a kalama an ka position bɛɛ tun bɛ d'u ma parce que an kun b'u ka satellite de communication an kun bɛ olu de utiliser ɔ k'an ka satellite espion nana nin b'a yira k'a fɔ hali an bɛ se ka Faransi ka nɛgɛjuru siraw k'a écouter n balimaw cɛ Mali bɛ ka fɔri kojugu dans le domaine du renseignement dans le domaine de la télécommunication Mali en même temps an ka internet surtout an ka révolution a fanba kɛra internet de kan Facebook kan balimaw ni maliyɛn bɛɛ internet sɔrɔ nɔgɔya la a tɔ bɛ kɛ sababu ye Faransi u bɛ nkalon jugu min ta k'a danna u ka médiaw u bɛ nkalon jugu min ta k'a danna a bɛ kɛ sababu ye u tɛ san sɔrɔ parce que tant que anw bɛ kuma maliyɛnw b'an kumakan a lasɔrɔ u sigilen balimaw u bɛ bɔ kunnaseri de la Faransi ka communication a n'a ka propagande i b'a ye k'a fɔ a tɛna san sɔrɔ an bɛ wagati min na balimaw an ka autorité u ye nin baara min kɛ nin ye fɛn belebele de o de la Poutine y'a faamu a ko k'ale ni Mali ka coopération ko il faut que a ka accélérer dans tous les domaines a ka accélérer a b'an dɛmɛ sur le plan militaire an mago bɛ kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn la mais sur le plan économique Poutine bɛ fɛ an k'an yɛrɛ ta yɛrɛ de an k'an yɛrɛ ta hali an ka monnaie ko AES la Poutine kɔrɔtɔlen monnaie ko in na ka tɛmɛ anw kan est-ce que y'a faamu Poutine a kɔrɔtɔlen don monnaie ko la ka tɛmɛ anw kan n'o ye an ka monnaie min bɛna du AES kɔnɔ Poutine bɛ fɛ a ka kɛ parce que a bɛ fɛ lien fɛn fɛn b'a ni Faransi cɛ a lien bɛɛ ka séparer parce que jugu fila t'anw na bi Faransi ani OTAN jamanaw ko an k'a fɔ a ɲɛma donc o de la balimaw bi ye donba ye bi ye don belebeleba ye an b'a fɔ ko alhamdulilayi ala ka transition ye ala ka a mɛn an kɔrɔ vraiment u ka continuer ni baara ye est-ce que y'a faamu donc ni kunnafoni damadɔ de tun bɛ an bolo k'a da aw tulo k'a balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Amara Sinɛ chercheur donc toujours k'a fɔ mɔgɔw ye u ka mɔgɔw bɛ n wele tuma bɛɛ ka ɲininkali kɛ safinɛ in ma ban Cheikh Sufi Ibrahim Buware n'o ye Cheikh Sufi Lasana Kanɛ ka kalanden ye a ka safinɛ min n'a bɛ seri tigɛ a ka ɲi garijɛgɛ ma a bɛ dawula di en même temps vraiment safinɛ in fɛn caman b'a la donc ni mɔgɔ minnu mago bɛ safinɛ in na est-ce que i y'a faamu i kɛra commerçant i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye i bɛ weleli kɛ 75 58 76 32 75 58 76 32 o tɛmɛlen kɔ a ka tulubara in fana filɛ wa Shamsiya tulubara ni mɔgɔ minnu mago b'a la vraiment n'i ye tulu in mun a bɛ bonya da i kan a bɛ mandiya da i kan a bɛ dawula da i kan est-ce que i y'a faamu tulu in dilannen don ni wadudu ye a dilannen don ni Isa Wakati ye a dilannen don est-ce que i y'a faamu ni kuranɛ ala tɔgɔ minnu bɛ garijɛgɛ ni dawula kofɔ tulu in ka ɲi musow bolo a ka ɲi ni minnu bɛ étranger la jamana wɛrɛw kɔnɔna la vraiment pour que i ni yen sigi bɛ se ka ji la i ni mɔgɔw kan bɛ bɛn tulu in ka ɲi kojugu donc ni mɔgɔ minnu mago bɛ tulu la i bɛ wele kɛ 75 58 76 32 75 58 76 32 o tɛmɛlen kɔ Cheikh Sufi Ibrahim Buware a ka jabɛti fura fana bɛ yen i bɛ t'i ka taux contrôler ni jabɛti ye mɔgɔ minnu sɛgɛn i bɛ t'i ka taux contrôler n'i ka taux hakɛ n'i y'o fɔ a bɛ jabɛti fura d'i ma a b'a traitement d'i ma n balimaw walahi i ka taux bɛ jigin i ka jabɛti a bɛ stabiliser ne y'a di mɔgɔ dɔ ma ka fura in lajɛ
wallahi a tigi ko alhamdulillah me a kulo bɛ na vidéo la n jɛɲɔgɔn dɔ don a ko alhamdulillah est ce que y'a faamu donc n'a mɔgɔ bɛ ni information fɛn fɛn la a ye weleli kɛ numéro in na 75 58 76 32 75 58 76 32 ka Fatumata Ɲani Batuli fo a bɛ ka fantanw dɛmɛli min kɛ a bɛ ka baara min kɛ ko maliyɛn bɛɛ ka t'i ka carte biométrique ta an b'a fo vraiment o la ani a bɛ ka événement ba min labɛn ka kayikaw la ɲɛnajɛ an bɛ a fo o la vraiment Fatumata Ɲani Batuli k'a ni ce donc ka maliyɛn kelen kelen fo ani maliyɛn dɔ bɛ k'a taara essence ba taji k'a di Mali sɔrɔdasiw ma vraiment an b'a fo il me semble que corridor ɲɛmɔgɔ a PDG an b'a fo a taara essence min di sɔrɔdasiw ma vraiment k'a ni ce ani baraji an jigi b'a ka Sama Segu fana 4x4 min layidu ta a 4x4 bɛ na ka Sama Segu fana fo a ka ni hakili ɲuman la salamu aleykum